Bi wulada in na an bɛna kuma Ukraine jamana kan. Ukraine jamana min bi ni OTAN maaw kɛlen don k'a ta k'a k'u ka kɛlɛbere min n'u b'a su maaw la i ko wulujugu diɲɛ fan dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna anw fanfɛ bolo fɛ sɔmi kɛra Ukraine na mɛnna o la bi denkura wololen don ngɔyɔ la sabula min ye Ukraine ye basigi ni lafiya min bɛ cɛncɛnfuga jamanaw kan ale t'a fɛ ko o ka nɔgɔya nin waati in na sa a yelen don k'a fɔ min ye Ukraine ye a y'i bolo mɔɔnɔbɔ anw ka Gana nɔfɛ bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ bi Ukraine ale jalakilen don jɛkulu marafatigiw bamanciwale kɛbaaw k'olu kɔkɔrɔma don min ye u ka wulikajɔw n'u ka cɛsiriw k'olu baaraw kɛ ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu n'olu bɛ degun kɔnɔna na bi o waati kelen de la Ukraine b'a fɛ ka sɔrɔsiya baara k'o tɛmɛ ani Gana cɛ zen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a y'a lataa lakanako ta nasira fɛ min ye u ka maaw ye ka se cogo min na o dili bɛ se ka don Gana cogo min bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ bi ko min ye Ukraine ye danaya t'a ka cɛncɛnfuga jamanaw kan koyi sigana tun bɛ fɛn o fɛn na o daɲɛnɛmayara Mali ale furancɛ la koyi sabula a yira k'a fɔ min ye Ukraine ye a ka droniw a n'a ka maa minnu bɛ n'olu bila ka sɔrɔsiya kalanw kɛ bamanciwale jugawalekɛlaw kabaw kunna o sigana bɔra maaw la Mali jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ koyi juillet kalo in tile 11 min ye Ukraine jamanakuntigi ye a y'a ka telefɔni ta ka kuma Gana jamanakuntigi fɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ kumakɔrɔ minnu fɔ kɔrɔlen n'o ye sɔrɔsiya ye k'u bɛ dɔ fara Ganakaw ka dɔnniw kan min ye Gana ye k'u n'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se k'a lajɛ drone o bɛ se ka dilan cogo min o dun bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Ukraine a bɛ nin ɲɔgɔnna de fɔ jamana caman ye bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na farafinna wa min ye Moritani ye kɔsa in na a tun ye nin kelen de fɔ o fana ye nka min bɛ ŋaniya min b'a kɔfɛ a dɔnnen don a dogolen tɛ maa la sabula Moritani bilama o bɛ cogo min bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la Mali Niger olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara o tɛ tɛmɛ olu ni Ukraine cɛ tuguni sabula daluya caman bɛ olu bolo min b'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana bamanciwale jugawalekɛbaw a b'olu kɔkɔrɔ don ka ɲɛsin olu ma ko u ka wolomasiri tabaw ma kɔsa in na min ye Mali minisiri bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale ye nɔgɔ bɔ kuma na koyi a ko joli bɛ maa maa tɛgɛ la maa ye degun ta ka se Maliyɛnw ma wa Mali a n'olu tɛ jɛ bi wa min ye Ukraine jamana ye a n'olu maaw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo su ani tile drone minnu bɛ yen ni Zelensky bɛ k'o kuma fɔ ko o bɛna tila k'a bɛna o kɛ Ganakaw fɛ n'o ɲininkaliw bɛ sen na maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko drone kɔni olu dɔw yera Mali ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ wa min ye nin ko in ye Ukraine ka nin waleya cɛjugu ninnu Ukraine ka nin damatɛmɛ wale ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ bila min ye bamanciwale jugawalekɛbaw olu kɔkɔrɔ donni hukumu kɔnɔna na o dun kɔnnen don bi Mali sariyaso bɛɛ lajɛlen fɛ wa sariyaso kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigilen don Mali jamana kɔnɔ yan min kɛlen don k'o waleyaw kɔ n'olu yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛw fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye Mali bɛ sɛbɛn minnu don ka se ka olu kɔkɔrɔma don ni daluyaw ye daluya minnu n'olu tɛ bin fiyewu Mali wolomasiri tabaw olu yɛrɛ ka wulikajɔ labanw kɔnɔna na a yira k'a fɔ min ye drone minnu ye n'olu yira ani kɛlɛkɛminɛn minnu yira kɛlɛkɛcɛ ninnu bolo n'o ye bamanciwalekɛbaw ye Ukraine ale tɔgɔ sɛbɛnnen n'a dɔw kan koyi sɛbɛn dɔw fana bɛ yen o yera n'o ye renseignement mɔgɔw ka sɛbɛnw ye Ukraine kaw tɔgɔ la nin bɛɛ lajɛlen yera Mali wolomasiri tabaw ka wulikajɔ laban dɔw senfɛ wa kibaruya caman maa mafalen caman fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ukraine kɛlɛkɛcɛw ye maa minnu bɛ yen n'u b'u ka kɛlɛkɛcɛw dege k'u yera Mali ale kɔnɔna na bamanciwale jugawalekɛbaw olu degeli la drone min bɛ yen n'a fɔ ma ko FPV u yera o la o drone kofɔlen min filɛ n'o ye FPV in o de bɛ bamanciwale jugawalekɛbaw bolo bi u bɛ ka baara kɛ ni a ye wa min ye Ukraine ka fɛɛrɛ min sigitɔ filɛ sen kan ka gɛrɛ Gana na a bɛ ɲɛ tugu ka na k'a bɛna na Ganakaw dege k'a bɛna lakana baara k'u fɛ yen nka min b'a kɔnɔ o dɔnnen don maa caman fɛ bi sabula min ye Gana ye ale ni cɛncɛnfuga jamanaw ka surun ɲɔgɔn na AES jamana ɲɛmaaw dalen don u la kosɛbɛ nka Ukraine ale kɔni ka wulikajɔw
a ka cɛsiriw o ye Mali, Burkina, Niger olu minnu bɛ cɛncɛn fuga jamanaw baaraw la OTAN ka maa cilen don a bɛ se ka olu dafiri cogo min nka bi n'a ye nin kɛ yaasa Gana ni olu kɔ ka se ka don ɲɔgɔn na sa ko maa bɛ ɲininkali kɛ mun de bɛ Ukraine kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ninnu ma Mali ni Niger olu kɔni b'a dɔn min bɛ Ukraine fɛ jɛya la Mali ni Niger olu ye sigana bɔ u ta la wa Mali ni Niger olu ko k'u ni Ukraine tɛ jɛ foyi la tuguni min ye jamanaw tɛ sira ɲɛnabɔ ko baara ta nasira fɛ sabula min ye jɛ min don a laban kɔlɔlɔ o ye jɔjugu ye jɛjugu min n'o tɛ wolo foyi la Bamaɲɔgɔlen jugawale kɛbaaw olu kɔkɔrɔ donni fɛ maramafɛnw ye minanw ye kibaruyaw ye min kɔkɔrɔma don n'o diɲɛ seleke naani yɛrɛ ale jɛkuluba in fɛ n'o ye OTAN ye